Bi ye alamisa ye, octobre kalo tile 16 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga a yirala k'a fɔ bi alamisa octobre kalo tile 16 san 2025 kɔnɔna na, ale yɛrɛ kɔni bɛ tɔgɔma la Tombouctoukaw olu fɛ yen nɔ. A ka tɔgɔma yɛrɛ kɔni kunba ye min ye sa, o de ye ka taa fɛn min yɛrɛ kɔni ye Tombouctou ale vestibule ni an bɛ ale wele ko bulon ni laadala kuma caman o yɛrɛ kɔni bɛ fɔ yen nɔ, fo ka taa se dugu kunkan ko ma ni an ka dugu maakɔrɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔta in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ a kan ka taa o yɔrɔ in birikiden fɔlɔ dali la, fo ka taa se fɛn min yɛrɛ kɔni u ka dɔgɔtɔrɔso ale yɛrɛ kɔni lakurayali o yɛrɛ kɔni baaraw ma, ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sɛnɛ o bɛ se ka don ba la cogoya min na. Ka sanga ni an ka camancɛ fanga ka laɲini kɔnɔna, général d'armée Assimi Goïta a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ɲɛmaaw ye, olu yɛrɛ kɔni b'a la ka taa an ka maakɔrɔw ko olu sɛgɛrɛ walasa u bɛ se ka dugawu don kɛ an ka jamana ye cogoya min na. Bɔnna ni o yɛrɛ kɔni taara kɛ an ka maakɔrɔ fɔlɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka premier arrondissement na, a yirala k'a fɔ maakɔrɔ filanan u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bɔnnako la. Maa min yɛrɛ kɔni taara bɔnnako la sa, o de ye cour suprême ale ɲɛmaa ye docteur Fatoma Tera, ale kɔni bɔla ka a kunda an ka premier arrondissement ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jelibugukaw olu fɛ yen nɔ, ka taa a ɲɛ da an ka maakɔrɔba filanan kan ni ale bɛ wele ko Letanco Sanogo, ni ale si sanga yɛrɛ bɛ taa san 103 ɲɔgɔn kɔ la. Ni musokɔrɔba in a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ka kɛnɛ ani na fɛn min yɛrɛ kɔni a hakili fɛnɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka ɲi. Laadala kunda a yɛrɛ kɔni taara ni woro fo ka taa se tapi yɛrɛ kɔni ma, ka taa di nin maakɔrɔba in yɛrɛ kɔni ma walasa a bɛ se ka dugawu don kɛ an ka jamana ye, walasa jamana ale bɛ se ka basigi cogoya min yɛrɛ kɔni na. O hokumu de kɔnɔna na sa, halisa an bɛ to nin kunnafoniya ninnu na. A yirala k'a fɔ fɛn min ye Mamadu Satiki Jate, ale fɛnɛ bɔla ka a kun da an ka deuxième arrondissement ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Ɲarela, ka taa a ɲɛ da an ka maakɔrɔba dɔ fɛnɛ kan ni ale bɛ wele ko Madame Fanta Sise. A yirala k'a fɔ ko ale sisanga fɛnɛ bɛ taa san 103 ɲɔgɔn kɔ la, walasa u bɛ se ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma cogoya min na. Tarata don su ka don araba don na octobre kalo tile 14 ka don octobre kalo tile 15 su la san 2025 kɔnɔna na, an bɛ taa Sankaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaciw ye, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa binkanni wale ko o yɛrɛ kɔni boloda ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 21 waati. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni binkanni wale tigilama ninnu ye sa, k'u yɛrɛ kɔni kun kɛlen don ka bila maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la bila maaw ni olu ka pick-up min yɛrɛ kɔni kun tununna, k'u yɛrɛ kɔni kun kɛlen don k'o pick-up de kɔni ta fo ka taa se bolimafɛn dɔ ma ka u kunda San ale marabolo ka fɛn min yɛrɛ kɔni San ale commissariat de police fo ka taa se San ale gendarmerie ma, k'u yɛrɛ kɔni kun bɔla ka binkanni wale ta ka ni marabolo fila in yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajɔla. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sajɔla ale lakana tigilamaw ye, olu bɔla ka tɛgɛ da kɛ maa kofɔtɔ dɔ kan. U y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔta in ale yɛrɛ kɔni nɔ yela fagali dɔ la, fagali min ni o yɛrɛ kɔni kɛla septembre kalo tile 19 san 2025 kɔnɔna na Protokokaw olu fɛ yen nɔ. Ka sanga ni dugudenw olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ ani u ka dɛmɛ, o kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka tɛgɛ da kɛ nin maa kofɔta in yɛrɛ kɔni kan. A yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan, fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin maa kofɔta in ye, a yɛrɛ kɔni bɛ mandat de dépôt o yɛrɛ kɔni kɔrɔ. Halisa an bɛ to an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ octobre kalo tile 13 san 2025, fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye, olu bɔla ka wulikajɔ kɛ Ɲɔnɔ ale marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Bewale Bale ani fɛn min yɛrɛ kɔni wɛrɛ Bale ni ale bɛ Dugabugu fɛ, k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ binkanni wale tigilama maa 20 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la. Fɛn min yɛrɛ kɔni u bololafɛn minnu ye, u yɛrɛ kɔni sera ko olu caman sɔrɔ fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ma. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, ka sanga ni taji ale yɛrɛ kɔni sɔrɔli gɛlɛya, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni fɛn kɛnɛ ye ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyala kosɛbɛ Kulukoro ale sugu kɔnɔna na. Wa a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye pomme de terre ni ale kulo kun bɛ feere 110 wɔɔrɔw la Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na, k'u yɛrɛ kɔni b'a la ko olu bɛ feere 120 ani 120 kɔ. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye ku fɛnɛ ni u yɛrɛ kɔni kun bɛ o feere 70 wɔɔrɔw la ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye 60 wɔɔrɔ ye, k'u yɛrɛ kɔni y'o dayɛlɛ ka se fɔ 80 ani 90 ma. Woso n'u yɛrɛ kɔni tun bɛ ale fɛnɛ feere da duman yɛrɛ kɔnɔ, ko o fɛnɛ sɔngɔ yɛlɛla ka se fɔ 50 ani 40 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ma. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye feerekɛla ninnu ye, u y'a yira k'a fɔ ko nin fɛn yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyara k'a kunba yɛrɛ kɛ ni min ye, o de taji o yɛrɛ kɔni sɔrɔli gɛlɛya ye, ko o de bɛ k'a to ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin fɛn kofɔta ninnu ka olu dayɛlɛ. An bɛ taa Asɔngo ale marabolo la ka sanga ni semaine kelen o yɛrɛ kɔni kurantigɛ Asɔngo ale marabolo kɔnɔna na, ka sanga ni fɛn min yɛrɛ kɔni taji o yɛrɛ kɔni kun sɔrɔbaliya. A yirala k'a fɔ karidon octobre kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni Asɔngo ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuran sɔrɔ, min yɛrɛ kɔni dajala fɛn min yɛrɛ kɔni kuranma baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni na ye, minnu bɛ tali kɛ tailleur la fo ka taa se soudeur ani a ɲɔgɔnna caman ma. Jawando service wulila deliko la ko kura. Aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ, terrain feere, ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ. Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma. I ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de, a ɲɛfɔ Jawando service ye, a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na. Wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la, plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na, k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na. Jawando service bɛ o kɛ aw ye. O tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ? Plan de t'i kunkolo kɔnɔ, walima i ka plan de b'i bolo, a di Jawando service ma, u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a d'i ma. O t'a bannen fɛnɛ ye dɛ. E maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don, dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo, Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na, ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ. Aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la, nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de ye. O tuma Jawando service, a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la. N'aw mɔgɔ minnu mago b'u la, u filɛ nin ye Sotiba Soteliko yɛrɛ ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48. Jawando service ka hakilina, maliyɛn kelen so kelen. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire. A yirala k'a fɔ sifinnaka dɔ ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka sanga ni marifabali o yɛrɛ kɔni nɔ ye. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ octobre kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na, sufɛ yan fan fɛ, fɛn min yɛrɛ kɔni ni sifinnaka ye ni ale bɛ wele ko Ernest Christophe, ni a sisanga bɛ taa san 22 la. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni marifabali o yɛrɛ kɔni bɔla ka ni sifinnaka yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka sigida min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Benyeri. O y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni talen ka taa Treichville ale yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso la, ko a yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na yen nɔ. Ka sanga ni u ka lakana tigilamaw ka kunnafoniya kɔnɔna, u y'a yira k'a fɔ ko marifa o yɛrɛ de kɔni cila ni sifinnaka in na, ko marifa in yɛrɛ kɔni cila maa minnu yɛrɛ kɔni fɛ, k'u yɛrɛ kɔni suga ma se ka dɔn, ko ni maa kofɔta ninnu k'u yɛrɛ kɔni tun bɛ u ka bolimafɛn na, bolimafɛn min u b'ale wele ko katikati, k'u maa kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ o de kɔnɔna na. Ka sanga ni u ka lakana tigilamaw ye minnu ka wuli ka jɔ bɛnnen don ni maa yɛrɛ kɔni ɲangatala ani na, minnu bɛ wuli ka jɔ sigi sen kan, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ. Halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛɲinini na, kun min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ni maa kɔfɔta ale bɔnɛna ani na, walasa o bɛ se ka dɔn cogoya min na. An bɛ Ala deli badanɛma, Ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. An bɛ taa Irisi. Kunu arabadon octobre kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na, Irisi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Poutine ale bɔla ka Siri ale jamana ɲɛmɔgɔ kura bisimila, Ahmad al-Shara. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔ kura ni a yɛrɛ kɔni taala Irisi, a y'a yira k'a fɔ Irisi o yɛrɛ kɔni jamana ye bolodi ɲɔgɔnmaba bɛ olu ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ale yɛrɛ kɔni nakunba ye min ye, walasa bolodi ɲɔgɔnma sira min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, a tɔ bɛ se ka lakuraya cogoya min na. O hukumu de kɔnɔna na sa, Vladimir Poutine a yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ɲagalen don Siri ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni bisimilali la u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Madagascar. A yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna, fɛn min yɛrɛ kɔni Madagascar fanga o yɛrɛ kɔni dafirila, ka sababuya kɛ u ka militaire olu yɛrɛ kɔni dɔw bɔla ka taa fara dugudenw yɛrɛ kɔni kan ka manifestation kɛ, walasa fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɛ se ka fanga bila cogoya min na. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ Faransi armée ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka taa Madagascar ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ta, ni a bɔla ka discours kɛ tɛnɛndon k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka assemblée kɛ a yɛrɛ kɔni na ci, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka député kuraw sigi, ka sababuya kɛ ko député minnu yɛrɛ kɔni tun tun bɛ yen ko olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka baara dɔw kɛ ka sigi a yɛrɛ kɔni kɔ kan, ko o de la k'a bɛ fɛ ka député kuraw sigi walasa ani olu bɛ se ka baara kɛ cogoya min na. O hukumu de kɔnɔna na sa, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Madagascar ale yɛrɛ kɔni député jɛkulu ye, olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a jira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni sen tɛna ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata la fiyewu, ko a yɛrɛ kɔni ni y'a bɔlen u yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔya la pepewu. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u ka militaire ɲɛmaa dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Randrianirina, ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko kabi a yɛrɛ kɔni tagala ko ale yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ fɔlɔ. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw, olu yɛrɛ kɔni y'a suganti k'a jira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'a sigi k'a kɛ u ka transition ɲɛmaa ye. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a jira k'a fɔ ni Ala ye juma nata jira an na, colonel Randrianirina ko u yɛrɛ kɔni bɛna a suganti walasa a bɛ se ka serment ta cogoya min na ka kɛ u ka jamana ɲɛmaa ye. Kunnafoni kuncɛla, an bɛ segin ka na an ka jamana ba Maliba kɔnɔna na. An ka premier ministre kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko docteur Sumana Sako, a yirala k'a fɔ daba masa ka wele sela ale ma kunu arabadon octobre kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na. An bɛ Ala deli badanɛma Ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.